Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali ko kan wa ka siriki ambe bele jele fu nungu wala nyuma do bele jele an zigira anga kene kan wa ka siriki ikardo haka ja wuli ka joni chasiri boloka ambaraga nya bele jele bolo digune du minya amodelu konare ikardo adwa ke ka konyo be ikarda be awata ka segila buguda ani kadini nyanje minya journaliste bi afana be wuli ka dola wajaba te ikardo chimise ni tiban ona manye ka fo inni fla de labla ledo wakati ki ka don ana bara matrafa abeke halbi na kabi I haketo nyini ka ani kuma tachola wakati ki ka don ni murallahu latai yemi nyela manve Allah Olma amedi maga fe do di mo ama fe nyu akunugo ode galabu ni nyana biyo Bondri amede ke bi negawla na ye wuli ga joke sesan ikardo kulafoni amba da kolo walu obebe je kapi ko do watu ngara na mu wala to gobe Boubacar Sidiki nebe mboro Boubacar do mbi boni sebenye sebemi nuka ma nouvelle horizon nyedangura odo mami nye sebeni nge atugo de ko tuguna a Traoré go tuguna ko ako wuli ka job boloka ani jatimina boloka ma sominu ani politique domba ngana ika don awaseda o kachide bide akono nedo Mali kono Boubacar Sidiki yana kana kunungo jamana kundigi ni ministru yu kala dala nyanye ke nyanye inzebe ikardo hakina chama bora ani kuma chama bora uye chiden gerengere no zugandi kafo aywa mi ngoni nye good Jonathan good ndeserato no good luck Jonathan ikardo okan nani opuma ministry mi ni obe awa jamana mara cheboli kuna ikardo o kawuli ka jobuluda ninga kumbe akilinga nata ministry mi vana no be fondation de l'état chargé des relations et des institutions ikardo fana kake aywa tamana ministry délégué auprès du premier ministre chargé des réformes politiques et institutionnelles au fanaka yekenaka u kana dawma de minye jamana yi ma kuluma mimbe o kominu ma société civile ikado olu fanaka yekenaka minye good luck Jonathan ikado uka kumanyanya Mali ikado wulika jo ani chesiri boloka ikado agwa Mali jamana kilinde jamana flate minye hakili nawo ani minu varala nyanga ka ko la ministry komi ngera kunungo fana ibai ka fo jamana kundi kunye hakili jaga boke hakili jaga boy mbi talike ka nyeshi shara bulu damadoma shara bulu folo ode jamana shara shu yere ikado ninga chola o teme ni ngofe abo vote minu nganga bulu da jamana kono o kechugo nyuma ana wulika jo jamana de bela jele ka hamina sabula Asim Goita ayela du mindi jamana do ma jama ande fanga daboku diye jamana yere cheboli fongo fe no ye gele kabini kunungo ikado ulu bela jele kallarwe me mbise kato malido ngana bikude ta wara kono ningele kofe waga tiriki sebene kala ko hakili jagabo ani jatiminena o iya don awakalo muga ani nani o defora jamana kundigi fe sabla o fana dikere kunjira o kuma ngoni mene sedawo nyemo fe kunye ngunu chama vo o sabla ulu kunye mivo o de kalutani shege fo kalo muga waga tiriki ikado beretu ni nywande o mi nye katimu mbolo dara no ye loi aywa electorali o mi zenzena ningo boloda ako nimbe hakilina yi sedawo mo kunyo de fana fo o na manye ka fo sedawo ani Mali je ikado agela biduga fu ka katimu de glan nimika ka benindoma nimika ka benindoma sebene kala ko aywa fien na nasoro nyosurula bolo bisana sedawo ko ni asoro angla la barala atosoro mi ngoni ye o de katiki ka foke ka mo sara nywana o sedawo ka chide ikado bi mami nda masisa yere uye nywanye damne on na bisagi ikado amba nyeda laje na nyeda munya ne do ka baraka yele o ba jira ka fo sigate mina jue kalo kile saba jabu bena jile na boka be o dema min ba jira ka fo aywa manga dugara ningu nye sebenye anye min bon nouvelle horizon kono nyeda ngura
Nouvelle horizon karamɔgɔ tɔgɔ tunkara b'u fo. Naam. N ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Joliba Soleil. Naam. Joliba Soleil. O b'a la ka kuma fɛn min kan o de ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu ka jamana maracogo. N'i y'a ta k'a lajɛ. Fasilikɛba a sinsin bɛ fɛn min kan. O de ye ko anw ka finitigilakaw. N'a sɔrɔla waati tɛmɛnlenw na. I b'a ye k'a fɔ maa caman kun sigi an bɛ u ka cɛfarinya la. I b'a ye k'a fɔ kɔsa in na. Min ye wulikajɔ ye. A n'o ye fɛn min jira diɲɛmaan na. K'a ka jan maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. K'a bɛ nimisi wasa bɔ. Hali n'a sɔrɔla bamanansiya wale o ma kɛlɛ ka ban pewu anw ka jamana kɔnɔna na. Dɔgɔkun laban tɛmɛnlenw na i b'a ye k'a fɔ kunnafoni minnu bɔla ka bin. O kɔni o ma kɛ kunnafoni duman ye. O n'a ta o ta. Min y'anw ka forces armées maliennes ye. U bɛ wulikajɔ la. Wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura. Nin kelen in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ Fasilikɛ b'a ka fɔ la. Min ye Ala ma hinɛna colonel Mohamad Kadafi la. Ale min kun ye Libi jamana kuntigi ye. A ka fanga dafirilen. I b'a ye k'a fɔ nin bamananjilaka ninnu minnu tun bɛ ale ka mara kɔnɔ. N'o tun b'a la k'a dɛmɛ a ka fanga lataamali la. Olu caman de y'u ka koso ni kasaw fara ɲɔgɔn kan. Ka don anw ka jamana kɔnɔ. Olu nali o kɔni o de kɛra balawu da ye. Bawo o ye wele bila maajugu wɛrɛw ma. Groupes armés terroristes wɛrɛw ma. Minnu nana ka na u fanga fara ɲɔgɔn kan. K'anw ka jamana kɔrɔnfɛla ni k'a kɛ dagabawuli ye. Wa n'i y'a lajɛ o dagabawuli n'a ta o ta. Anw ka jamana ɲɛmaaw min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Colonel Assimi Goïta. Ka na bugɔ Sisa la. I b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ. Sɔnni bɛ sigi fɛn min ka Fasilikɛ b'a fɛ. O de ye juin kalo tɛmɛnlen san 2021 kɔnɔna na. I b'a ye k'a fɔ min ye rectification de la transition ye. Ka transition ka jɔsilan kura don a kɔrɔ. Ka wulikajɔ sabati waasa jamana hami min bɛ jamanadenw na. N'o de ye kanako ye o bɛ se ka don bala cogo min na. O de nana ni avion belebeleba kule ninnu sali ye. Min n'o ye hélicoptère de combat ye. 1171. N'i y'a lajɛ o kɔni sɔrɔ anw ka finitigilakaw fɛ. O ye dɔ fara anw ka cɛfarinya kan. A ye dɔ fara an ka finitigilakaw ka tɔgɔ kan. Wa n'i y'a lajɛ kokura. Min ye sɛgɛsɛgɛli o fana taa bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma. Bawo cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw nalen. U nana u y'a jira k'a fɔ taabolo damadɔ bɛ yen. U bɛ sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin o ma. O dɔ ye filameriw ye. Foroba nafolo k'a jugujuguya k'a bila i kelen ni dufa kɔnɔna na. O baaraw o bolodala. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ɲɛsinna fɛn min ma. Min ye équipement militaire minnu n'olu sali n'o baaraw bolodala. N'a ma kɛ jɛlenya kɔnɔna na. Sefa wari miliyari 1,235. O tununnen n'a fɔ to tununna nugu la. O ko in b'a la ka sɛgɛsɛgɛ hali sini. Hali n'a sɔrɔla maa kologirin dɔw bɛ yen n'olu kan ka wele k'o ɲini ka bɔgɔ jɛlen kan. N'Ala yɛrɛ y'o min ji ni k'a jɔya. N'i y'a ta k'a lajɛ hali sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ senna. O maa bɛ k'i da donna sɔrɔdasiw ka minɛnsanko la. I na wele k'i ɲininka. N'a jɔl'i la. Ɲagili na ta ni k'i sɛgɛrɛ. N'i ni kasoladon ka kan. I na don kaso la. Wa kasoladon dɔrɔn tɛ dɛ. Nafolo min n'i y'o ŋanamu ka bila i dufa la. I n'o segi an ka wagande kɔnɔna na. Bawo an bɛɛ jɛ nafolo ye. Wa n'i y'a lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye. An ka forces armées maliennes ka nin wulikajɔ. A n'a ka dawula sɔrɔ n'a ka sewa sɔrɔ. Jugu kan. I b'a ye k'a fɔ mura o kɔni o kɛra a da ye. Bawo min ye terroriste 200,000 bɔɲɔgɔnko ye. K'olu ningɛrɛ karaba. K'anw ka jamana maa minnu sigi bɛ ye k'u lafiya fiyɛ ni k'a kɛ k'u fifa. O wulikajɔ o kɔni kɛra forces armées maliennes fɛ. Wa kɔsada in na min ye anw ka ministre ye min n'a ɲɛsin bɛ ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma. N'o ye ministre Abdoulaye Diop ye. O kɔni ale ye wulikajɔ kɛ ka se Nations Unies na. Min kɔni sen fɛ Nations Unies maaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min ye kananko ye. E ko o ko t'a la ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔɔni wa. Jamana faso Maliba sɔɔni min ye wulikajɔw ye kananko la. Jamana seleke naani kɔnɔna na k'a na kɛ sababa ye. Nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Joliba Soleil kɔnɔna na. Rédaction ka Fadilou. Bɔra dirigi. Jala bi bonya jala ye. Nka jala tɛ kunaya ka tɛmɛ jala kan. Bɔra dirigi n bi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma la lettre du peuple. Jamanadenw ka bataki. O don. Bɔra dirigi i k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Yusufu Jalo. Yusu ko. A ko colonel Maliki Jaw. Bɔra dirigi i k'a dɔn colonel cɛ 5 min. N'u ye jamana sasa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ka se n'a yɔrɔ ye. Bɔra dirigi i k'a dɔn ayiwa bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ i ta baara la. Colonel Maliki Jaw. I k'a dɔn ale bilalen don a wa politigimaaw olu ka bolo kan. Sabula ni ko CNT. CNT kɔni ye politiki bara de ye. Wagasiriki ni maa ma ɲɛ k'i bi taa ye. A k'a sɔrɔ gale. I ye kodɔnna ye. Awɔ k'a sɔrɔ filanan. I ye tubabukan mɛn i bi s'a fɔcogo la. Sabanan o k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye cɛ jolen ye. Sabula politigimaaw ka babali ye a n'u ka pɛrɛn-pɛrɛn. Ni Ala ma jan kɛ min ye CNT ye i k'a dɔn u bi bɔ i ja kan. A ko colonel Maliki Jaw.
min ye Maliki koroba o to ma Maliki njini o de ni Maliki nyi Allah dedu Maliki koroba ku yejuni Maliki jaw a to dale do amoke de la o kuma segu chenje bo dangana abi chenje de bo abelu babulu enja do kuju eja na fulo soroso wa garjirigi dum ni kala ko akom Maliki jaw akwika do ningama le mi vleni nye ulo neli do mi nye jelatigiya ani sorasiya gundo o bara o temene ngo fe yada che duru bi nywando ko doni tegere wagasirigi ikado wulika joni chesiri buluka mamugu o de politiki barai ikado nyanzo so o de bulo kono dai ikado balina kuma ani kuma dulenu ibo de me ay wasentela semani kala ko ni Maliki jaw kunde che jole nye ni ma chesiri lende ma kala nende ikado klefna na kuma ikado abarika boyena ko sobe ako ministre mi na to ay ko Fatmata Seku Diko ikado ona agenwange ministre chargé des relations aywa avec les institutions no ye Ibrahima Kassa Maigayi gouvernement kungeleme ku ci mingumbu da o de ye kolo gelere boloka ani kuma nyefoli boloka ikado senite uku sebe korobu ujaka mi se ka to kakilina anu nakaye minyo ka to bala semani kala ko abodi unana korofota mafla mi nye muso nye no ye dikoyi o kumana ayeto akabwa kabi ayeto akabwa kabi unana dese o desele mi nge ikado ikasa maiga unana to kata ikado anana do kafo jongwala ninje mi na to flene politique kuma bada kuma dulene andi kuma porogotele umbe oroni be ikado mi nye senite anyamai no ye Maliki sinaka jokelew kwatna ka joni to ka gelaw nyeti aya jira la ka fo wuli ka joni jeteminaw mi nye CNT anya faaye ambisaka ka faaye mi nye ni wati nye ikado wati kurune do ambulo bele jile kanga do perela bele jile kanga nyenyini mi nye kuma jaye ikado tin nafanye kuma mi ngasuru andi kuma mi nafabala ibo defani na tegira ka tuguni ako kuma anga blaya o market transit maya affirmative négatif ni soratike joro yoro la to tade ngabe maliya abwele kere yala politicien mali politicien abu gorogo surasi nunu makalango ngoni manunu nunu ne 2012 surasu takelene aywa aforo ya mana la hawla ayetwa kamine kanyege ministre dole amalo tara senite jamakulu wulila ki do ka tegera mine wa ada kunye feminye o puma bulu kono sa kledu ma keme ani ma tan kele olu ko ma keme ni mugali kele jawo ko kiriki ikado jama ko ni mata ko jama bi fami be be kala ko akuni ko taka laje mi ngoni wuli ka joni kesiri ni nana ni politique pumai Maliki jawo adwoledu ni nana ni surafia pumai adwoledu ni nana ni cheya yera pumai ko kiriki ko kado adwoledu ni ngolo ne li ke duru mi vlaniye ina fi ya fo ko mi sebani kala ajira ka fo ni do tekelere 2012 sur la sou Abadu aya na ga mugo utwafo yamen so nyawa andi ngo fo to ga do fo ala ndubani to ga do fa to ala ko mu ko kuma nyira bora gono akode ko ni ala yi to kati to ko divjo mo ma tega tala pour wana ko jogo jali la no ka be minile ta yoro do ga tele daga to mo ni jogele dawa nous disons a peine à la lettre 2012 2012 sur la sunu yego malla ngo unana kala mogan na de bo ni ala che ka faga mi ngum bana ka ba ka dafri te droga yinga shude ko malla ni ala che walay ko j'ai reçu mon directeur général de la douane endo ngum nda tiena ni mu yese banya anya mi mbo la lettre du peuple kono jamana donga bataki la lettre du peuple karamo do batu ngarambu fo ni yentega do ni tubambe bo tubabe no kama ko ni ya ta ka laje aida kune ni aka fadriye aida ko kanga ta kati sergli lade kati kuma na no ye kati prefet mi ye jarage e ko etegere tala kamne aka baro kaba wa bawo ni ye kati prefet le no aruna e jaraye tege ngoni simbe alabi bawo mi ye wuliga jo chama ye ayo ke kati mara o konnana bawo ni ya ta ka laje mi ye foraju ye no ye jibono ye ko sigi ko di kati gauma mi ye kati faradaye
ka taa se kɛyɔrɔba ma a ye nin baara kuma ninnu boloda ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kati kɛnɛyaso ye n'o ye kati CSRF ye e k'a ma groupe électrogène belebele wulubana dɔ ɲini ka taa sigi ye wa kurantigɛ n'a ka kurantigɛ n'a ma ɲɛ ko kuran kɔni bɛ tigɛ ko kuran kana tigɛ dɔgɔtɔrɔso la bawo maninfin caman jigi ye dɔgɔtɔrɔso ye banabaatɔ n'u kɔrɔsigibaw kuranko kana kɛ sabu ye ni ka maninfin degu k'u to degu kɛnɛ kɔnɔna na n'o ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ye o fana bɔlen koyi i y'a ta k'a lajɛ min ye lakɔlisow ye a ko dugu ka yiriwali k'a tɛ taa kala doli kɔ bala min ye kalansow ye e ko kati n'a lamini a ma taaboloban 400 k'o dilan ni ka o di kati lakɔlidenw ma wa bawo n'i y'a lajɛ min ye Aruna Jara ye a ko min yɛrɛ ka gɛlɛ baara in bɛɛ lajɛlen na dɛ ni kati yɛrɛ to a kun bɛ ɲini ka nɔgɔ a ko la o de ye kati dugukoloko ye dugukolo ŋanamu dugukolo kelen tigi caman o ka dabila min ye taabolo caman ye a ye commission dɔ sigi sen kan o commission o ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ n'a ma ɲɛ k'i bɛ permis dilan permis tɛ dilan ten tuguni permis a bɛ dilan sariya kɔnɔ wa min ye dugukolo kelen ye maa kelen wa o tɛmɛnen kɔ fana maa si ka dugu tɛ ŋanamu ka bɔ a bolo k'a sabu kɛ ko a ko commandant yɛrɛ de ye sɛbɛn bɔ a la o taabolo ninnu min ye Aruna Jara ye a ko nin a t'a fɛ ka nin si mɛn a tulo la tuguni min ye kati n'a nɔ kan dugu ye commune 37 nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nisɔndiya la bawo hali sunkalo tɛmɛlen in na i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni se tun tɛ u ye a ye da dumunifɛn caman da ni k'o sarada maa caman na caman kɔni y'a jira k'a fɔ nin commandant in ni nin mɛnna kati kunna hakilina minnu bɛ a la kati ka ɲɛtakun k'a bɛ don bɛrɛ la wa min ye kati ka yiriwali ye ka wuli ka jɔ a sen fila kan k'o baara caman bɛ yen laɲiniw na k'o bɛɛ lajɛlen k'o n'a kɛ sɔrɔfɛn ye nin kun ye sɛbɛn fɛn min n'an y'a sama ka bɔ dubani kɔnɔna na Ayida Kone a ka sɛbɛn Balasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lasiriɛni jiri dɔ fara tɛ ka nɔrɔ jiri dɔ la Balasiriki i k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ni jateminɛ politiki bunnaku kan a janfa n'a nkalon tɛ ban Dugufana Keyita ko ten a ko M5 RP yalima mun de b'u kɔnɔ tuguni Balasiriki i k'a dɔn a bɛrɛ ta n ye nin f'i ye n bɛ segin a kan k'a f'i ye politiki jɛ i k'a dɔn hɔrɔn jɛ tɛ silamɛ jɛ tɛ diinɛ jɛ yɛrɛ tɛ Balasiriki i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen n'a waati a ko maa tun tɛ ka miiri k'a fɔ min ye M5 RP wulikajɔ ani jateminɛ CNT ye min kɛ kɔsa in na k'a fɔ k'u bɛna u gere don bɔgɔ la walima ka muruti ni ka ɲɛsin o ma nka n'i ye ko in da k'a lajɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kun ye cɛ kelen ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga u b'o de nɔfɛ o min ni o ye M5 RP ŋana ye o min n'a ye wulikajɔ caman kɛ n'u jɛra ka wulikajɔ kɛ ayiwa saa kɔrɔ Balasiriki i k'a dɔn ayiwa maa caman ka miiri la M5 RP i k'a dɔn an ye warafa dɔ kɔni d'an b'a kunkolo don k'a fɔ k'a b'an sira a k'o tɛ maa bɛɛ lajɛlen tɛ ka kɛ premier ministre ye ɲɔgɔn fɛ a bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ gɛrɛsɛgɛ mana di min ma don min o de bɛ kɛ nka Sogɛl Kokala Mayiga Balasiriki i k'a dɔn a sɔnna a jɛnna n'a ye fɛn o fɛn n'o ye kuma jugu ye walima kuma porokotolen nin bɛɛ lajɛlen dara Sogɛl Kokala Mayiga kan a sɔnna Balasiriki i k'a dɔn don kelen da kelen doni min dalen don a kunna n'o ye jamana doni a ma sɔn k'i fori ka ba kɔrɔ a k'o de ɲɛna kosɛbɛ sabula kolonɛli cɛ 5 min n'u ye fanga bɔsi Sogɛl b'u ni min jɛ nanini bugɔli i k'a dɔn a bɛ kuma kalantan fɔ Sogɛl de donnen don ni ɲɔgɔn cɛ ni Sogɛl bɔra don o don premier ministre la i b'a ye k'a fɔ jamanadenw ani politikimɔgɔw u bɛna maɲangi ni ka bila ayiwa i k'a dɔn kolonɛli cɛ 5 in na sɛbɛnnikɛla ko a k'o wulikajɔ ani Sogɛl k'o baara ɲuman min jamana sumani ani jamana ɲɛtaa kama a k'i k'a dɔn don o don a b'a ka dɔ fara dabali kan o de la maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ Sogɛl Kokala Mayiga i k'a dɔn a bɛ nɔ in kɔni na fo ka taa fɔ ayiwa transition banna Balasiriki i k'a dɔn a bɔ politiki baara a tɛ taa nin kɔ n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ Balasiriki nanini ka ku i fɛ kumakolangolo ka ku i fɛ a ko Sogɛl Kokala Mayiga a jɔr'o de kɔrɔ min kɔni b'a to jamana fanga yɛrɛ a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la tuguni n'o tɛ i k'a dɔn dabaliw ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen bɛ kuma porokotolen minnu bi fɔ Balasiriki nin dɔw kɛ waati ye ni maa min y'i miiri k'a fɔ jamana bɛ camancɛ fanga de la i k'a dɔn ninnu tɛna to yen badabada dɔ yɛrɛ fɔlen don i k'a dɔn k'an ka fanga bila don min Balasiriki i k'a dɔn maa tɛ kɔrɔtɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko o waati kelen a n'o don kelen
labɛn bi senna min ye CEDEAO faamaw ye k'a fɔ u bɛna jamana kuma ɲɔgɔnya min bɛ se k'a to ayiwa u ka diyagoya ko in daga bɛ wuli ka bɔ Mali da la nin ye waati de ye malidenw kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka tamasiyɛn ɲuman jira diɲɛmaa na k'a jira k'a fɔ ayiwa gɛlɛya min b'anw kan a kunnen don an fɛ o de ka fisa an ka bɔ ɲɔgɔn kɔ ni ka taa ɲɔgɔn buru jaabu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sirani kɔnɔ min ye Dugufana Keyita ale ka fatiri don an bɛ taa Amedi fan fɛ Jeka Pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja tigi ye a sara ka ban o a tigi sara ka ban o a mana taa n'a di tola ten a bɛ ja ye misali n'i ye nson minɛ ka jigi tigɛ bugɔli d'a kan n'o ko k'a ye na k'an k'a jeni ni dɔ nana ko ayi a ye polisiw wele fɔlɔ a y'a dɔn kɔni n'a tola ten a bɛ ja ye o bɛ ja ye n'i ye n tɛgɛ don a don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Reflet d'Afrique Reflet d'Afrique nin ye Mohamed Kamara nin ye a ka fasiri ye Kamara kɛni ko mun Kamara ko an ka taa an ka ministre la ministre min n'o ɲɛsin bɛ sigida lakanali baaraw ma n'o ye ministre de l'environnement de l'assainissement développement durable ye a ministre n'o ye Modibo Konɛ ye ko Modibo k'a ma se a da la wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kaba kun ye Modibo kana an ka kuma tigɛ n da la Modibo ti dɛsɛ abada Modibo Konɛ ministre de l'environnement de l'assainissement du développement durable ko a da k'a b'a fɛ ka ye koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ministre ye a nafolo dama kana bugɔ sisan la min kɔni maaw jɛman sigi bɛ k'a lajɛ a ka ja jɛmukan kura min n'o tun bɛ an ka wari tɛmɛ kan n'o ye an ka jabarani ye ni a bɛ wele ko Malikura taasira a welela ka na a ka ɲɛfɔli kɛ sigida lakanali a fɛɛrɛw tigɛ b'a ka ministre so fɛ cogo min na ani a yɛrɛ kɛn bɛ ka hakilina jumɛnw ta waasa degun min n'o bɛ jamana sigibaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔna na yan o degun o bɛ se ka wuli ni hakilina minnu ye i b'a ye k'a fɔ ko Modibo kɔni k'a ye kuma caman kɔni bɔ ka to nka a ka kumaw kɔnɔna na fasiri kɛbaa ka fɔlɔ n'o ye Mohamed Kamara ye a ko min ye ministre Modibo ye Modibo Konɛ k'a ko de ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ jamanadenw ka sanuyako la k'o ye jamanadenw yɛrɛ taabolo ye ko min kɔni n'o ye fangakɔrɔ tɛmɛlenw ye k'olu de y'a ko ni k'a sinsin wa ministre Modibo Konɛ a y'i da tu fɛn min fana na ni maaninfin kɔni b'a la k'a lajɛ n'o filɛ n'a ye o de ye ɲama minnu n'olu kɛn bɛ kulu ye faaba kɔnɔna na yan kɛrɛnkɛrɛnnenya tigɛ kɔni sin bɛ ɲamankulu min ma o filɛ nin ye stade omnisport Modibo Keyita a n'o man jan kosɛbɛ wa tɛnkun bɛ lakɔliso min kalakada la o kɔni a lakɔliso kalan k'a kɛn bɛ gɛlɛya ye lakɔliden kelen bɛɛ lajɛlen ma bawo n'i y'a lajɛ ɲama a bɛ ton yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko dépôt de transit yanni a ka se dépôt finali la ɲama in de ban bɛ cɛli ma ɲama n'a cɛla cogo i b'a ye k'a fɔ ɲama a b'a la ka kɛ kulu ye ka taa ɲama ni y'a lajɛ zan ko samiyɛ min n'o nun bɔtɔla filɛ nin ye a kɔni a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye suma jugu ka taa se ɲɛbɛrɛw ni sosow ma min ye bana jugu bɛɛ lajɛlen ye ko ju ye ɲama ye ni ɲama ni Modibo ko n'a ma fɛɛrɛ ɲini ɲama ninnu jɛli la a kɔni a ka nali k'a bɛ ɲini ka kɛ gansanwolo ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ san o san min ye jamana ye a bɛ kunbɛn belebele dɔ sigi sen kan ni ɲinɛta ninnu taara don Bugunikaw fɛ yen ni k'a tɔgɔ da ko 15 de l'environnement dɔgɔkun fila o bɛ taa ni k'o ɲɛsin sigida lakanali ani adamadenya yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na lafiya kɔnɔ o taabolo ninnu ko hali o kɛnɛw fana kan Modibo a ma se ka kuma jɔlen fɔ a y'a jira k'a fɔ ko sigida k'a ka lakana nka k'ale yɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn tigɛ waasa sigida bɛ se ka lakana cogo min na Modibo Konɛ n'i y'a ka taabolo ta k'a lajɛ a ka ministre so tɛgɛnkɔni si b'a la dɛ bawo ɲama minnu bɛ yen n'olu kɔni dɛsɛ bɛ ka cɛ o bɛ sigida minnu ni kin minnu kɔnɔna na a tɛ bɛ gɛlɛya ye o sigibaw ma wa n'a ko ma lajɛ ji ɲama jɔlen na waati ni don nataw kɔnɔna na n'an ko samiyɛ jiba kule min n'o natɔla filɛ nin ye k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye nin ye koye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔna na Mohamed Kamara a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ kan don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant ko da ɲɔgɔn ma o bɛ ko lanɔgɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Umu Bagayɔgɔ Umaru Bagayɔgɔ Baru kolonigi ko a ko i k'a don waati kelen a minisiri tɔnya min n'o bɛ ayiwa min ye kɛnɛya kunna o kun ye i kun da Kayikaw fɛ yen sabula kuma ni mankan cayalen bɛ ka bɔ Kayi dɔgɔtɔrɔso ba la i k'a dɔn Jaminatu sisan kɔni Jaminatu kɛra Jaminatu ye a segira a yɛrɛ de ma ni anw bɛ Jaminatu min dɔn taw
ndi maci a tɛ lakali ɲɛ n yɛrɛ ɲɛ de bɛ taa lajɛ tasuma min wuli n bɛ tasuma daw la a Jamanatu wala non nin tɛ minisiriya ye n bɛ se k'a fɔ nin minisiri muso in nin ɲɔgɔn na minisiri tɛ Sogɛli ka minisiriw la non Jami wa a bɛ kɛnɛ bɛɛ kan i terikɛ Ala ka hinɛ a la an ka général Amadu Tumani Ture i y'a dɔn a tun b'i sen jɔ kɛnɛ bɛɛ kan wa nin minisiri in bɛ taa baara ye Bɔrɔdirigi Jamanatu a taara Kayi i k'a dɔn kuma min a taara Kayi n'u ye ɲɔgɔn kun bɛ foroba bulon kɔnɔ min ye gouverneur ye o ye kɔrɔfɔta ka bisimilali kɛ min ye colonel Musa Sumare a ye foli ani tanuni kɛ wa jamakulu min bɔra Bamakɔ ministre nɔkamaw ni k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn yan de ye Kayiba Jabate ye a bisimila i k'a dɔn ministre yan'a ka kɔrɔfɔta a ko a bɛ foli ani tanuni kɛ nakun bila t'ale la koyi i k'a dɔn awa Kayikaw ka dɔgɔtɔrɔsoba a kuma cayara mankan cayara o kuma ale yɛrɛ wulila ni ka n'i ɲɛ da dɔgɔtɔrɔso in kan gɛlɛya ni min bi fɔ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso in ka kɛwalew ma ale yɛrɛ nana ka n'i ɲɛ d'a kan dɔgɔtɔrɔ minnu ni baarakɛla minnu bɛ yen u kana kɔrɔtɔ sabula foyi ti fɔ a ye a ma min ɲɛɲini ale tun ye Kayi dugutigiw i k'a dɔn Kayi maabaw a taara i ɲɛ da olu de ka fɔlɔ ni k'u ɲininka u ka hakili na min ni min bi fɔ dɔgɔtɔrɔso la a ko jɔn ko a la en tant que ministre de l'État a maloyara sabula min ye dɔgɔtɔrɔba minnu bɛ Kayi dɔgɔtɔrɔso la Bouakatiri i k'a dɔn n'i nana k'i bi furakɛli kɛ Kayi dɔgɔtɔrɔsoba in na jamana ka dɔgɔtɔrɔso u bɛ cliniquew de jiri la clinique minnu bɛ n'olu y'u yɛrɛ ka cakɛdaw ye n'u bɛ fɛn sɔrɔ ye nin kuma min fɔra i k'a dɔn a ye ministre sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ i tɛ ka kɛ jamana ka baarakɛla ye i bɛ sara kalo la jamana de y'i kalan ni k'i ladon e ka tila ka taa cakɛda wɛrɛ dayɛlɛ i yɛrɛ ye dugudenw olu ka ɲani walima ka sɛgɛn kɔnɔ kɛnɛya t'o fɛn ye Jamanatu i k'a dɔn a ye tiɲɛjala bɔ k'a da kɛnɛ ka tandara Bouakatiri i k'a dɔn awa Kayikaw mɔnɛ bɔra sabula bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko tigi yɛrɛ kumana nin min kɔni fɔlen filɛ nin ye ko wɛrɛ tɛna ye nin kɔfɛ Bouakatiri i k'a dɔn kuma min n'o kɛra min ye dɔgɔtɔrɔ Ture ye o ye kɔrɔfɔta baarakɛlaw to a la a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ Kayi dɔgɔtɔrɔsoba la a ka ca nka a da bɛ se damadɔ ma o de ye i k'a dɔn scanner min bɛ yen o ye scanner i k'a dɔn tiɲɛna a bɛ waati bɔ o kɔni dɛsɛlen don ka baara kɛ a k'o fana k'i bɔ yen kabini san 2015 a ko wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ u ye minɛn dɔ sɔrɔ minɛn ninnu caman de bɛɛ minnu kɔni ma dafa a minɛn dɔw nana ka fankelen dɔw to o kɛra sababu ye k'a dɔn baarakɛbaliya ka sabati o fana ma bɔ yen a y'a jira k'a fɔ min ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ baarakɛla minnu bɛ yen i k'a dɔn kabini san 2018 i k'a dɔn dɔw bɛ yen biro t'u bolo min ye dɔgɔtɔrɔw ye u ka donfini ni maa wɛrɛw ka fini i tɛ sɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sabula i k'a dɔn fini tɛ yen fini tɛ d'u ma a bɛ waati jan bɔ n'o y'i bɔ a la a ko dɔgɔtɔrɔso ɲɛgɛn o ye magariko da ye n'o fana y'i bɔ yen a bɔ Bangedesa joli bi mara yɔrɔ min a k'o fana dɛsɛ bɛ min ye baarakɛlaw ye i k'a dɔn olu ka hakilina caman bɛ yen an'u ka taabolo caman bɛ yen i n'a fɔ Amu ko olu ma ɲɛnabɔ min ye dɔgɔtɔrɔ Ture ye ale kɔni y'i da di kuma caman ma sɛbɛnnikɛla ko ministre sigilen bɛ a bi bɛɛ lajɛ a y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnni ka tila a tilalen kuma min ye dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ ɲɛmaaba ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Tumani Kumare dɔgɔtɔrɔ Tumani Kumare o nana kɔrɔfɔta hali n'a ma kuma ngalontigiya i k'a dɔn masimafɛn minnu bɛ scannerw n'a ɲɔgɔnnaw olu tiɲɛna tiɲɛcogo min na ani olu bannen don ka taama a y'i da se o caman ma a y'a jira fana ba ɲumankaw ye wulikajɔ min kɛ ne ka lapitaniso in dɛmɛ a da ser'o ma min ye muso dɔw ye olu bɛ jigin hali dugu ma a ko tiɲɛ don i k'a dɔn lintanya bɛ yen k'o dɔnna kɔsɔn in na sabula ni minɛnko waati nana minnu bɛ minɛn sɛbɛn nin den kelen bɛ majɛ ye n'i m'o sɛbɛn k'o di ɲɛmɔgɔw ma yɛlɛma o bɛ se a se yɔrɔ la cogo di a bɛ gɛlɛya a k'o fiɲɛ t'a la a ko n'o tɛ min ye Semos n'o ye sanubɔyɔrɔ dɔ ye 1,700,000 olu dɔnni k'o don minɛn na wa mani kana lilayi kana d'u ma u ko min ma appareil de dialyse o den 20 a ko i k'a dɔn min kɔni wulikajɔ ni
jateminɛw ye a mina fankelen de nana fankelen ma se ka na o scanner ko min fana bi fɔ o fana murutili ye o de ye a kurakura sana koyi nka a mina fankelen minani yɔrɔni dɔw de y'a jɛ o b'a to a se ka baara kɛ ka ɲɛ a ko kuma min ye wulikajɔ ni cɛsiri ba ɲumankɛw olu ye hakilina min da ka dɔgɔtɔrɔso ye sɛgɛrɛ i k'a dɔn a directeur dama dɔgɔ la a ko musongana dɔ bɛ yen min ye an bi kɔ o tɔnjɛrɛ jɛkulu min n'o fana bɛ yen o fana delila ka 16 di Batuli ne Batuli a kun ka sumayara dɛ a bɛ k'o kan a b'a k'o kan a bɛ k'o kan a mɛ de k'a folo ye awa olu b'a kalama a b'a kalama olu bɛ taa sugukɛyɔrɔ munba minnu bɛ sigi a ye technicien wele ka na a b'a la k'i tɛgɛ olu b'a kalama ne y'a fɔ a faninjini dɔ ye n k'o ka fɛɛrɛ kɛ k'a ka numéro di yan Seydou Nour a faninjini de y'o ye ne y'a fɔ n ko k'a ka numéro di yan a don ni bi cɛ n b'a ka numéro sɔrɔ Batulu n'i ma numéro in di ten ka Saliba yɛrɛ selen don e yɛrɛ kɔni ni ye hɛrɛ ayiwa numéro minɛ kun dɔ amɛ a ka Batuli a ko bɛ cogo de di a bɛ yan a bɛ n wele a tun bɛ di a ka secrétaire Bwagasirigi dɔgɔtɔrɔ kɔni Kumare a y'i da don kuma caman na ni k'olu ɲɛfɔ o fana ma bɔ yen i k'a dɔn ayiwa min ye hakilinaw ye a y'o caman bɔ minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ nin kuma minnu fɔlen filɛ nin fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ a la joona Kayi dɔgɔtɔrɔso a nafa ka bon kosɛbɛ sabula Kayi bɛ jamana in a camancɛ bolo dɔ de la a bɛ jamana in nimayɔrɔ la minisiri kɔni sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ min kɔni y'a nanen kɔ ye i k'a dɔn Kayi dɔgɔtɔrɔso i k'a dɔn ko dɔ bi kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko indicateur du renouveau o don l'indicateur du renouveau maa min kuma bɛ n'o ka fasiri ye nin ye o ye Adama Jabatɛ ye Adama Jabatɛ ko jɛrɛjɛkulu minnu bɛ n'u fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ GIE ye n'olu ka baara ye anw ka sigida 6 in o ɲamaw cɛli ye ko u ma funu wa bawo u ye kunnafoni di dɔ ni ka o baro k'o sigi kununko araba ka bɛn juin 1 tile 22 ma san 2022 u jaba la ba yɛrɛ la n'o ye GIE Zerni sanuya ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Bamadu Sidibe ye fulakɛ a n'a nɔfɛmaw u y'u ka nisɔngoya jira Don Kibaru tigilamɔgɔw la koyi bawo u y'a jira k'a fɔ ni janto ma kɛ samiyɛ min don dɔ la filɛ nin ye ni anw ka jamana ɲɛmɔgɔw u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ɲama kan ka kamaru yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko dépôt de transit k'o jira u la u ka se ka ɲamaw fara ɲɔgɔn kan ka taa bila yen a ka salo ka taa n'a ye dépôt finali la ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele nka hakilina min t'a mɛn u fɛ min ye Bamadi Sidibe ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ bi bi in na an bɛ don min ye ko bi diɲɛ don o don faaba in kɔnɔna na sigida 6 bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ ɲama tɔni 1000 ani 200 o de bɛ bɔ diɲɛ Maliden fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ k'o dagosi k'a ka bon kosɛbɛ wa min ye dépôt de transit ninnu ye k'o ma caya o caman din tɛ u ma wa minnu b'u bolo fana i b'a ye k'a fɔ o ni maa wɛrɛw de jɛn bɛ u la fana wa min ye yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sigida 6 na miirida ko ni maire n'a ka maaw m'u cɛsiri k'u jɔ u jɔyɔrɔ la waati ni don nataw kɔnɔna na o mana maaninfinw ka ɲama fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna mairie da kɛ ɲamanton yɔrɔ ye ɲama ninnu bɛɛ lajɛlen to mairie da la Bamadu Sidibe a ye nin kɔrɔfɔ bɔ ni k'a bin ka se k'a ka kɔrɔfɔ ni k'a kɔkɔrɔma don min ye madame Sisoko Salimata Jara ye ale fana ye GIE dɔ fana ɲɛmaa ye n'o ye GIE Zerni ye o fana a y'i da don kuma na a y'a jira k'a bɛ ɲini k'a ka ca san 10 ye bi olu bɛ anw ka jamana marabaaw nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya autorité communale maaw u ka se ka yɔrɔ jira u la waasa ɲama minnu n'u b'u ta maaninfinw ka duda la u ka se ka taa ɲama ninnu fara ɲɔgɔn kan ye a ka cɛ ni ka taa n'a ye dépôt finali la ko nka ko a san 10 ni kɔ ye nin ye ko yɔrɔ sen tɛ ka jira olu la an ka di ministre juma ye bi Mali kɔnɔna na i ka wuli k'i bɛ bɔ i ka da fɛ i ɲɛ ka su ɲama kɛ i ka so da la ko ɲama minnu bɛ cɛ dɛ k'olu laban k'u tɛna ɲama dun dɛ ɲama in kan ka taa bila yɔrɔ min na n'o ye dépôt de transit ye o caman de ka di u ma aw yɔrɔw fana ka kofɔ u ye u ka se ka baara boloda nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Adama Jabate a ka fasiri Bɔsirigi ne ka negela ye te de ye te fila bɛ yen n ma kaw na fiyewu te koyima ani tezara te koyima o n'a ka kɔrɔkɔrɔ k'a ye dɛ o do kɛ an bɛ jate i jɔn kɛ n fa o la fɔlɔ o bɛ bɛn Jɛka pep k'a ka feerefɛnw la karamɔgɔ Daba Tunkara naam bala sogo bɛ di
Boubacar Sidiki dafale bɔden n'o kɛra karatɔ ye o ti maaguwan ye kamanana Boubacar Sidiki k'a dɔn n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma le soir de Bamako wula danɛmɛ wale a bi sɛ ɲɛji bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Umar Angoyiba ka fɔ la tile fila in na bingali jihadisiw fɛ a gɛlɛyara a ye maliden bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ fo k'a fɔ k'a to ten kalo tile 22 i k'a dɔn Yusufu Toloba a n'a jɛɲɔgɔnw bɔra ka kuma Yusufu Toloba i k'a dɔn kɛlɛkɛ masadu maa minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan Kaadɔ jamana ni k'a lakana ale de ye marifatigiw ka ɲɛmaaba ye ani cɛya bi ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki i k'a dɔn ani jamana kunnawolo bi ɲɔgɔn na a ko min ye wulikajɔ ye ni jamana faamaw m'u cɛsiri ni jamana faamaw ma ayiwa jateminɛ kɛ n'u ma ɲɛnabɔli kɛ joona Boubacar Sidiki tajuru sara bɛna kɛ sababu ye min kɔni ye jamana in yɛrɛ ye awa guerre civile n'o ye an yɛrɛ dama ka taa bila ɲɔgɔn na ka marifa ni donda ta Boubacar Sidiki o laban o de natɔ don Ala m'an kisira a ko sabula bingali min gele filɛ nin ye ni ka ɲɛsiw ka Kaadɔ jamana ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa min dora la civil marifa t'u bolo Boubacar Sidiki a bi ne ka maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ a ko nka a bi maa wɛrɛ dabali ban olu minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Kaadɔ jamana ye olu dabali ti ban sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn minnu y'a kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn Toloba ka fɔ la a ko a bi ne ka waati bɔ babali kuma in bɔra nin jɛkulu in de la k'a fɔ u bɛna faalidi banbali dɔ kɛ Boubacar Sidiki kuma in bɔra ka bila a bi waati bɔ n'o nana kɛ minnu y'a kuma fɔ sabula Suba ka Boubacar Sidiki u ka jugu Suba ye a ko minnu y'a kɛ u dɔnnen don a ko nka min kɔni ye kunnafoni ye ale Toloba ale b'o di a ko bi olu minnu ye donso ye olu ni sɔrɔsi bolofara minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ a n'u ka hakilina ye kelen ye o de ye bamandiya kɛlɛli ye k'an ka jamana lakana ni k'an ka jamanadenw k'u lakana a ko nka ni ko kɛra fankelenvaari ye Boubacar Sidiki a bɛ kɛ kɛwale ye min jɛ ka jugu kosɛbɛ a ko ayiwa min ye Dana ambasagu o tɛmɛnen kɔfɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ŋɔni karilen filɛ u sen na tuguni a dusukasi ni sɔndiya barika ka bon kosɛbɛ k'a sɔrɔ olu dɛŋaniyalen don n'a ye u dalen don a la maa minnu ye nin ko in kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn tɛ hali yɔrɔ jan na u bɛ Moti dugu kɔnɔ i ye kuma in mɛn wa minnu y'a kɛ Toloba koto k'u bɛ Moti u bɛ Moti dugu kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn bɛɛ ni bamananya wale in de kɛ ni ka taa ka segin kɛ ka t'u da Moti a ko ayiwa Moti dugu kɔnɔ nin bamanji ninnu dɔw kɛlen bɛ ka t'u yɛrɛ kɛ duguden ye k'u yɛrɛ kɛ maa sɛbɛ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔnnen don Toloba y'a jira k'a fɔ ni dun i b'i kuma kɛwale dɔ bɛ ni k'i b'o kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn i laban kuma wɛrɛ nafɔ a ko yalima maa bɛ se ka wuli cogo di ka t'i ma ni bi ɲɔgɔn fɛ fo maa 100 ni kɔ i k'a dɔn foyi ma bɔ a la ka tila ka bɔ sɔlɛ ni nka n'i da Moti jamana kɔnɔ a ko hali n'ale ma maa tɔgɔ fɔ a kɛmɛ minnu ma u dɔnnen don i k'a dɔn ayiwa bɛɛ lajɛlen b'u ka taa ka segin n'u ka janfa dɔn o tuma waati dɔ sera sa Boubacar Sidiki k'a dɔn fara ɲɔgɔn ka kuma de sera min ye ayiwa Dana Ambasagu ani sɔrɔsi bolofaraw ani lakanabaw u ka fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di Boubacar Sidiki k'a dɔn dugudenw kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di sabula maa minnu ye nin kɛwale jugu kɛ u ma taa yɔrɔ jan koyi a ko i k'a dɔn dalen don Moti nin ko in kɛfɔra dama ka n'a bila bi la Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana minnu bɛ yen n'an bɛ teri la i n'a fɔ Irisi jamana olu ye kunkan bɔ Moscou u ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ o ye kunnafoni di kɛ a y'a jira k'a fɔ nin ye Moscou tɔɔrɔ Mali ye tɔɔrɔ min sɔrɔ a y'u tɔɔrɔ fo ka se a dan na o tuma olu dɛŋaniyanen don n'a ye i k'a dɔn u hakili sigilen don n'a ye Boubacar Sidiki fɛn o fɛn n'o ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min bɛ se k'a to lakana bɛ sabati Mali kɔnɔ olu Irisi jamana i k'a dɔn u ka lasigiden ka kuma na olu labɛnnen don ni Mali dɛmɛ ye degun o degun n'a ye Mali sɔrɔ a y'olu yɛrɛ sɔrɔ u bɛ dugawu dɔn kɛ bamatɔ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn juin kalo tile 22 min kɔni nin communiqué ye nin kɔni bɔra i k'a dɔn Dana Ambasagu wala min ye Toloba ye a n'a ka jamakulu nin bɔr'u la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula soir de Bamako wula an b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko les soldats maa min ka fatiri ye ni o ye OMT ko f'an ka taa Arayida la dɛ Arayida Institut National des Arts kɔrɔ n'o y'an ka
cadrebolo ka lɔkɔliso ye o kɔnɔna in na ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko polisiw ka poste de contrôle min bɛ yen dɛ ko ni janto ma kɛ k'a laban k'a tɛna kɛ futinɛ sababu ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sotarama bolilaw ka taa se taxi bolilaw ma hali moto taxi bolilaw hali tɛmɛbaa gansan ni m'i janto k'i kɛ cogo dɔ i selen nin poste in kɔrɔla la ko ni m'i kɛ cogo dɔ e na wele ni ka nafolo dɔ daraki ka bɔ i kunna kɔni a ko tɔ k'a kɛn bɛ bingani ye polisi direction régionale ka taa se direction nationale ma ko nin ɲɛmaaw ko n'u m'u wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u kɛn bɛ ka maa minnu bila ka taa nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnyana minnu bɛ garidi ta ye u kɔni kɛn bɛ k'a kɛ didiŋɛ ye koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ e ko u yɛrɛ ma cogoya da yɔrɔ in na wa u kɛn bɛ k'a tɔgɔ da ko damanda min ye polisiw ye a kɔni a kɛn bɛ affaire kɛyɔrɔ ye a kɛn bɛ taɲini yɔrɔ ye min ye polisiw ye n'i minɛna kuma tɛ a la koyi i ka papiye ka ɲi walima i ka sɛbɛn ma ɲi min ye dɔrɔmɛ 100 ye ka taa se 200 ma o kɔni i n'u ɲɛ kɔni mana su ɲɔgɔn kan e b'o fɔ k'o di hali n'a sɔrɔ i ma fɛn kɛ an kɛ wa ko nafolo in fasiri kɛ b'a ka fɔ la nafolo in mana fara ɲɔgɔn kan k'a tɛ taa an ka wagande kɔnɔ n'o ye trésor public ye koyi o b'o tile o ni ɲɔgɔn cɛ awɔ o y'a telimankɔrɔ den n'a ko ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na maaninfinw mana maɲanga ninnu bolo diɲɛ don o don nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ les soldats kɔnɔna na OMT a ka fasiri waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan